N tɔgɔ ye Lasina Balayira n bɛ commune 2 la. An kun ye collectif dɔ sigi sen kan wagati la. Collectif an y'a tɔgɔ da collectif Sauvons la commune 2. C'était pour que équipe min bɛ an ka mairie kɔnɔna la n'o ye commune 2 mairie ye u ka se ka démissionner. An kun ye a demander gouverneur fɛ à l'époque a ko sama-samaw cayara. Mais bi ni ministre yɛrɛ ye décision ta ka na anw ka laɲini ma, je pense an tɛ se ka foyi fɔ ka féliciter et puis ka soutenir fana a ka décision in kan. An ka faamuya la déjà délégation spéciale n y'a f'i ye cogoya min na kabi an ye fɛn in mɛn collectif min n'an y'o sigi sen kan pour que ka maire ninnu ka démission demander. O collectif kelen an ye ɲɔgɔn ye. Bon an ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la an kumana délégation spéciale ko kan. Bon laɲini min bɛ an na pour que an ka se ka équipe ɲuman sɔrɔ, équipe min bɛna bila commune kunna. O ye déjà an ye proposition kɛ, an taara an ye lettre déposée, lettre d'audience déposée ministère la, ministère de l'administration et de territoriale la. Donc an ye lettre déposée ka audience ɲini fɛ ani gouverneur fana yɔrɔ. Mais c'est ministère de an reçoit a don an taara an ye proposition k'u ye, mais an n'olu ka kuma kɔnɔna la ils ont dit k'a fɔ ko in t'olu ka niveau la, a bɛ gouverneur de ka niveau la. Donc proposition min b'an bolo an bɛ se ka na kɛ gouverneur de ka niveau la. Donc an ka proposition tɛ dɔwɛrɛ ye o ye tout simplement commune kɔnɔna la yan nɔ acteurs minnu bɛ yen n'olu bɛ population représenter k'o acteurs ninnu consulter k'u sen don équipe in dilanni ko la. C'est en ce moment an ka faamuya la u bɛ fɛ ka na ni équipe min ye u bɛ équipe ɲuman sɔrɔ parce que ko in mana kɛ cogo o cogo je pense pas n'a bɛ se ka pan commune kunna. O y'an ka faamuya ye parce que n'i ko k'i bɛna kɛ commune kɔnɔna la a ye équipe dɔ lawuli a bɛ na ni délégation wɛrɛ ye o délégation kɔnɔna la il va falloir que commune ka consulter surtout acteurs minnu bɛ commune kɔnɔna la olu de bɛ commune den ɲumanw dɔn olu de b'a den kolonw dɔn. Donc n'a y'olu consulter n'olu tɛgɛ si maa min na a ka ca Ala fɛ an b'a dɔn an bɛ équipe ɲuman sɔrɔ. Donc o de y'an ka jɔrɔnako ye an bɛ fɛ au moins gouverneur n'a bɛ ni équipe sigi sen kan a ka commune consulter les acteurs qui sont dans la commune a k'olu consulter a n'olu ka jɛ a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ minnu bɔr'o kɔnɔna la an ka faamuya la o de bɛna kɛ maa ɲɛnamaw ye minnu bɛna se k'u kɔgɔ da commune ka baara la parce que commune de commune sensible de don. C'est pas parce que k'i bɛ dɔ ta ten dɔrɔn k'a bɛ fɛn dɔ dɔn k'i bɛ na n'a ye mais commune de kɔnɔna la n'i nana commune kɔnɔna la ne yɛrɛ ye commune de ka ye fana i kan ka fɛn caman bɛ yen i kan k'olu dɔn et puis an b'a dɔn le gouverneur commune de ka de don commune de ka de don et on est sûr et certain k'a fɔ a tɛna ko in kɛ ka pan commune kunna k'a sɔrɔ a ma commune acteurs ɲininka surtout an ka dugutigilakaw parce que an fɛ yan nɔ dugutigi ko ka bon kosɛbɛ donc n'a y'olu ɲininka olu bɛ commune politiciens o minnu bɛ association kɔnɔna la o société civile o an ka dugutigiw b'u caman dɔn u b'a acteurs dɔn u b'a dɔn minnu bɛ yen nɔ vraiment ni commune kalifal'u la n'u bɛ se ka nɔ bɔ commune ko la an bɔra dingɛ min kɔnɔna la an kana se ka segin o dingɛ kelen kɔnɔna la. Équipe kɔrɔ min tun bɛ mairie kɔnɔna la foyi tɛ i kun tɛ se ka min reprocher o la parce que déjà i bɛ min senti fɔlɔ o ye manque de volonté de. Bon manque de volonté bɛ mɔgɔ mɔgɔ la o kɔrɔ k'a bɛ fɛn min kunna o man d'ale yɛrɛ ye fɔlɔ. Bon fɛn min bɛ yen n'a man di e ye e tɛ se ka solution sɔrɔ ni problème nana parce que e yɛrɛ engagé len tɛ volontairement k'a fɔ k'i bɛ solution ɲini a problème na. Déjà an ka commune kɔnɔna la olu nana depuis 2016 de 2016 à maintenant an ye constat min kɛ lorsque an y'an ka collectif Sauvons la commune de sigi sen kan an ma projet ye dans la commune an bɛ se k'an tɛgɛ si min na quartier in kelen kelenna kɔnɔna la commune de fait 13 quartiers an ma projet foyi ye k'an bɛ se k'a fɔ ko ni projet vraiment u nana ni nin ye ko nin ye lafiya ye nin ye développement ye infrastructure ko la commune kɔnɔna la ou bien nin ye lafiya ye population yɛrɛ ma. Au contraire chaque fois i bɛ taa sɔrɔ ni population bɛ sama-sama de la ko dɔw la ko minnu bɛ yen nɔ n'a tɛ taa population ka avantage la. Mais aw nana population de kama n'a bɛ projet dɔ boloda si la population n'o y'a opposé o la je pense bien a kan ka sigi ka kuma ni avantage min b'a la ni population t'o dɔn a b'o f'u ɲɛna mais ni avantage yɛrɛ fana t'a la ni population y'o yira o la a kan k'o bila population ye. Donc an n'u ka kɛlɛ caman kɛra ninnu de an ye ɲɔgɔn sama fɛn camanw la sur le terrain même an n'u ye ɲɔgɔn sama fɛn caman na fo a dɔw kɛra affrontement ye. Policiers nana gazi ciw ni fɛnw bɛɛ bɔra la ce qui n'était pas vraiment joli à voir c'était pas bien anw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ parce que o bɛ yen k'anw de gouverner mais n'an ko ko nin a ye nin to yen nin man ɲi je pense bien a kan k'o to yen nɔ voilà donc foyi tɛ yen nɔ n'i nana déjà
an ka commune kɔnɔna la n'i y'u ka fɛnw ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ mairie yɛrɛ kɔnɔna la personnel minnu tun bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ o personnel yɛrɛ dadɔnnen t'u fɛ u ka ressources minnu bɛ yen dans la commune n'u kan ka wari sɔrɔ olu la o ressources fana dadɔnnen t'u fɛ u kelen tɛ k'o recenser k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn ni nin fɛn ni hakɛ de bɛ commune kɔnɔna la anw bɛ fɛn sɔrɔ min na o fana dadɔnnen t'u fɛ parti dɔw bɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen par exemple Arayida la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ commune kɔnɔna la olu de bɛ wuli ka taa o salenw n'o fɛnw wariw minɛ u ti baara kɛ commune kɔnɔna la ni rien mais maires b'a kalama fɛn bɛɛ mais foyi ti ka bɔ a la donc on s'est dit on est où comment est-ce que aw de autorité aw de responsable ye commune kɔnɔna la mɔgɔ dɔ bɛ ka taa aw ka wari minɛ a yɛrɛ b'a dɔn f'a bɛ tila ka bɔ aw da mais aw ti se ka dan sigi o ko la donc c'est des trucs i b'a ye c'est pourquoi j'ai dit au tout début ko volonté yɛrɛ de tun tɛ yen ni volonté tɛ mɔgɔ la i tɛ solution i tɛ se ka solution sɔrɔ diɲɛ foyi la quoi ni y'u ka personnel la personnel taara grève la yan nɔ plus de 4 mois kuma dɔw la ka sɔrɔ u ka sara ma sɔrɔ mais pourtant an ka commune de commune ye Mali Bamakɔ kɔnɔna tɛ dɛ Mali yɛrɛ bɛɛ a yiralen don k'a fɔ commune de ye commune filanan ye minnu bɛ sɔrɔ di an ka jamana yɛrɛ ma anw de y'o ye mais comment est-ce que olu ka personnel bɛ se ka taa grève la pendant 3 mois 4 mois k'a fɔ k'u ka arriérés bɛ k'o ma sara donc n'i y'o fɛn ninnu ye i b'a ye k'a fɔ ko majɛ caman de tun bɛ yen nɔ minnu b'a to vraiment ni équipe kun kan ka taa bon déjà collectif Sauvons la commune de lorsque an wulila ka se an ka maire yɛrɛ ma a donni kama parce que an ma taa ni cuillère d'eau y'a ma an wulila ka s'a ma f'a ka bureau de kɔnɔna la ka taa fɔ a ɲɛna ko vraiment anw ye constat min kɛ après depuis 2016 n'u ye fanga ta fo kana se don min na an taara a ma an ma foyi ye commune kɔnɔna la min ye commune ka avantage ye donc u ka baara bila kɛ o don an taara fɔ maire yɛrɛ de ɲɛna a don ale tun bɛ yen nɔ a n'a ka maire délégué damadɔ u bɛɛ tun bɛ bureau kɔnɔna la donc o donni kama an y'a yir'u la k'a fɔ fɛn min ni fɛn minnu bɛ commune kɔnɔna la anw ma foyi ye min ye avantage ye donc a ka d'an ye u ka baara bila kɛ donc an n'a ka kow daminɛ n'o de senfɛ fo kana kɛ tribunal la tagaw ni fɛnw bɔra la parce que a ye plainte don an ka donni kama ko an taara agressé et pourtant ça n'a pas été comme ça donc an taara ɲɔgɔn sɔrɔ fo kan na soit transmis kɛra mɔgɔ damadɔ kan cɛla ka bɔ commune de tribunal la mais suite ma y'a la parce que u ye kuma min fɔ ko an y'o kɛ o ma ye anw nɔ la donc a ko ma taa yɔrɔ jan an bɛ segin ka taa an ka autorités de ma toujours parce que a mana kɛ cogo cogo an bɛ régime min kɔnɔna la régime exceptionnel de don kalama fili u ye k'u ta u nana na cogo dɔ de la bon ni o cogoyaw bɛ yen nɔ an bɛ ka taa cogo min fana la ni ninnu bɔra yen nɔ sariya dɔ de b'a to ninnu bɛ wuli ka bɔ yen je sais bien que sariya wɛrɛ de fana b'a to délégation spéciale bɛ na o textes de bɛ yen mais n'i ko bi k'i bɛ fɛn bɛɛ ta ni an ka textes ye je pense bien peut-être i bɛna taa fɛn di mɔgɔ dɔ ma min t'a mérité je n'ai pas dit ka texte bila kɛrɛfɛ mais il faut bien voir comment est-ce que a bɛ se ka équipe ɲɛnama sɔrɔ équipe min n'a bɛ n'o bila commune de kɔnɔna la donc je pense ni cas sugu ninnu na c'est des cas exceptionnels donc il faut des mesures exceptionnelles pour que ka se ka na ni équipe ɲuman ye an ka commune kɔnɔna la donc an b'o de ɲini an ka autorités fɛ k'a daminɛ ministre de l'administration territoriale la ka na se gouvernorat ma donc gouverneur ma ale yɛrɛ ye commune de ka ye a bɛ fɛn caman dɔn commune kɔnɔna la donc an b'o de ɲini u fɛ u ka se k'o boloda u ni commune acteurs ka sigi ka ɲɔgɔn ye walasa équipe ɲuman u ka se ka na n'o ye c'est pas que la commune 2 seulement commune o commune bɛ yen je pense an ka faamuya la nin de kan ka kɛ a approche ye ka don commune acteurs yɛrɛ kan an n'u ka ɲɔgɔn ye ni min bɔra o kɔnɔna la o ye commune yɛrɛ ka fɛn dilen mais n'aw ye nana ni fɛn dɔ ye ka na a bila ten tɔ pour moi o bɛ kɛ fɛn dɔ parachutelen de n'o ma kɛ ɲuman ye a kuma bɛ caya mais n'i ye commune mɔgɔw yɛrɛ sen don a la n'u yɛrɛ impliqué a ko la donc n'u ye équipe min nabɔ ni autorités n'u ye équipe min nabɔ ni fɛn fɛn bɔra o la la commune u yɛrɛ ka responsabilité b'o kɔnɔna la kosɛbɛ donc an b'o de ɲini u fɛ u ka se ka na o voie in fɛ o bɛ diya anw kɔni ye kosɛbɛ voilà merci.